jan Mali kɔrɔnkan fan fɛ wulikajɔ ni cɛsiri kɛra maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'u ye marifa ta ko fɔ ka Mali yɛrɛ boso k'a tila k'a tɔnɔmada k'a kɛ olu sago ye fɛɛrɛ caman sigira sen kan yaasa jɛkulu mɔgɔ minnu bɛ se ka don hukumu kɔnɔna na hukumu b'a to bɛn ni kelenya bɛ sabati nka o bɛɛ n'a ta halisa o jɛkulu kelen maaw u wulilen don k'u jɔ kɛlen ka taa dɛmɛbaaw ɲini bɛɛ lajɛlen bɛ hakili b'a la k'a fɔ waati min na a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ u yɛrɛ tun ye don dɔ ta n'o ye awril kalo tile 6 k'u b'o ɲɛnamaya k'o kɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye nin waati in na sa a yira k'a fɔ ko waleya in san 7 kɔnɔ Mali kɔrɔnkan fan fɛ o tun bɛ taa jɛrɛn kɛ jɛrɛn bɛ tali kɛ mun na min ye MINUSMA mɔgɔ ye farafinna jɛkulu minnu bɛ yan farajɛla jɛkulu minnu bɛ yan bolokati jɛkulu minnu bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa fara u kan ka don in ɲɛnamaya a san 14 ye nin ye waleya in u ma ɲinɛ a kɔ sabula bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ nin waati laban in na Elhaji Gamu ni ale ye Kidali gouverneur ye a ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka baaraw kɛ ka fara Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa kan n'o o ye colonel Atayɛri Mayiga ye yaasa dugujukɔrɔmugu minnu bɛ yen Kidali yɛrɛ n'a mɔrabolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min nka a bɛɛ n'a ta nin jɛkulu mɔgɔw n'u kati jalen don kaki ko fo olu ka a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko olu bɛ se ka ko dɔ sigi sen kan o hukumu de kɔnɔna na sa a nana ye k'a fɔ ko min ye san 14 na n'o ye don in ye u y'a kɛ wulikajɔ ni cɛsiri ye nka sen ta min ye maaw dabali b'a ko la kosɛbɛ o ye k'a fɔ Mali kɔrɔnkan fan fɛ u taara jɛrɛ fan o fan na maa t'a dɔn yɔrɔ kelen min don fɔlɔ o filanan min ye bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ u ye jaw yira ka maanifin dɔw yira minnu bɛ ka don in ka nisɔndiya a don sigilen sen kan nka kabakoma yɔrɔ kɛra min ye lakɔlɔsilikɛlaw ye min ye a la k'a fɔ ko y'a la kabakoma yɔrɔ ye o ye k'a fɔ ko min ye Ikɛrɛnikaw olu ka drapeau yera kɛnɛ in kan u ma da o ma dɛ cɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu ko fo ka Mali boso ka Mali tila n'olu ye wulikajɔ kɛ nin kɔsa in na a yɛrɛ ka fɔ drapeau in bɛ olu bolo olu yɛrɛ ye kuma ta k'a fɔ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen na Ikɛrɛni ko k'a fɔ a ka dɛmɛ na bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na nin ja ni nin fɛn minnu filɛ nin ye ka yira nin ye bi Mali tɛna sɔnni ma Mali tɛna jɛn ni wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ bɛ sen na wa min ye Mali ɲɛmaaw ye ani AES ɲɛmaaw ye u y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko Ikɛrɛni a bɛ bɛnbɛn na o misaliw camanba de yirala don tɛmɛnenw na wa bi fana nin waleya min filɛ sen na nin ye a bɛna na sigana don maa caman kunkolo la ka kɛ ni Ikɛrɛni a ka wulikajɔw ye ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma sabula jaw yira la ja minnu na a yɛrɛ ka bunatigɛ bɛ a la kumakanw bɛ fɔ a bɛ tanu a bɛ ladɔn k'a yira k'a fɔ ko a n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo maa caman bolo bi nin ko minnu filɛ sen na nin ye Mali ye nin kɔ AES jamanaw y'u kɔ wulikajɔw bɛ sen na nka ka nin kɛ tancogo la ka bɛn ni nin don in ye o ye kabakoma ko ye sabula bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement a wulilen don k'i jɔ Bamajɔ ni ka wale kɛlɛli la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ su ani tile nin waleya min filɛ nin ye fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la sabula gouvernement kalekan don maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ basigi ni lafiya kana minnu b'a fɛ ka bɛn ka na u ka se ka marifa bila u kana ka bɛn sɛgɛrɛ kan nka u bɛ ka min kɛ nin ye Ikɛrɛni sen donni bɛ a la o de y'a ko la ko kura ye sabula jɛkulu minnu filɛ nin ye u yɛrɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ nin waati laban na u ka minɛnw caman minɛna armée yɛrɛ bɛ k'i se sugu bɛ kɛ nka k'a ye k'a fɔ ko jamana bɛ yen jamana yɛrɛma hɔrɔnyaw kɛlen k'o lakodɔn ko kɛlen ka wulikajɔ kɛ ka tɛmɛ ninnu fɛ ka tugu u kɔ o de ye maaw gaw kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen y'a yira sisan k'a fɔ gouvernement ye fɛn o fɛn fɔ ka ɲɛsin Ikɛrɛni ma jalakili fɛn fɛn taara ka ɲɛsin Ikɛrɛni ma a si tɛ nkalon ye sabula nin sɛbɛn in o b'o dan ɲɛnamaya n'an bɔra yen Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa